Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso télévision Joliba TV News ale filɛbaga cɛ ani muso denmisɛnnin mabɔkɔrɔba limanaw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu sigin bɛ ka nin wagati kofɔlen in kɔnɔ ni o ye aw ka kunnafoni gafew lakali waati ye limanaw an b'a fo dantɛ foli min na an b'a fɔ n'aw danse bi alamisadon in na janvier kalo tile 5 san 2023 an minnu bɛ k'an filɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn nin wagati na Mali kɔnɔna la yan nɔ an tɛ sɛgɛn aw foli la fiyewu Radio Joliba lamɛnnen don Bamakɔ yan nɔ 105 murumuru fu falaki segukaw fana fɛ yen nɔ an lamɛnnen don yan nɔ 100 murumuru 1 sigasukaw fana b'an sɔrɔ 103 murumuru 8 olu b'an sɔrɔ o kan o tuma an bɛ kɛnɛdugukaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ kan ayiwa jɛka baara de don ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo min ye kuma ye a bɛ tɛmɛ ne ni tɔma cɛ n'o ye Amadu Tolo ye ale ye dɔngɔnɔ ye fana bɛ kɛnɛ kan yan Amadu Tolo e ni sɔgɔma Amadu Jalo e ni sɔgɔma kɔri basi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na nba ayiwa min ye nɛgɛ karafe ye o banbalen don Abubakar Tarawele Grand bɛ radio fan fɛ k'an bila bɔlɔlɔ ni télévision sanfɛla la o ye Lamini Kulubali ni ayiwa Musa Sanogo ani Augustin fo ka taa se Sufu Sangare ma an b'olu fo kosɛbɛ k'u bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma Tolo bi ye alamisa ye dɔgɔkun ale kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ ma ayiwa ni ala ma foyi kɛ an kɔni na waati ni waati an na ye kɛnɛ kan ayiwa kunnafoni sɛbɛnw min mana bɔ ka se k'an da don a kɔnɔ kumaw la k'a lakale bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na Tolo an bɛ dugawu kɛ fɛn kana bɔ an da fɛn min n'o kana kɛ baasi ye nka u k'a lajɛ u ka médaille dɔ di an yɛrɛ ma ten sa an n'o ka kan sa mais an yɛrɛ bɛ faso baara la koyi dɔ kɛra u k'an yɛrɛ wele kuluba u ka taa dɔ di an yɛrɛ ma médaille de l'ordre national ou bien médaille de lion a fɔ cogo di effigie abeille walima lion sauté wa lion debout de ayiwa lion debout a ka ca sa lion debout Tolo médaille ko in a kana kɛ ɲɛda ko ye koyi kosɛbɛ jamana in médaille ko bɛ ɲini ka kɛ ni an bɛ fanga la minnu b'an kɛrɛfɛ yen parce que fanga o fanga mana na o b'a ka mɔgɔw décorer Tolo jamana dun kɔnɔ yan maaw bɛ yen dɛ kosɛbɛ kɛ maaw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ni médaille fana ka kan parce que a kana kɛ an bɛ ɲɔgɔn kan yan Tolo ninnu bɛ ka an dɛmɛ walima an ye ninnu bila baara la u ye baara kɛ ka ɲɛ an ka médaille ta ka d'u ma bɛɛ ni médaille ka kan bɛɛ ni médaille ka kan nka maaw bɛ yen olu fana n'a ka kan maaw bɛ yen Tolo minnu bɛ dogo la u bɛ baara la parce que médaille tɛ dɔwɛrɛ ye o jamana de b'a lakodɔn i ye k'a fɔ ko i ye faso baara ɲɛna i bolo minɛn d'a ma jɛngɛ faso b'i waleɲuman dɔn bon faso b'i waleɲuman dɔn Tolo tile fila baara tɛ se ka kɛ faso ka waleɲuman dɔn ye dɛ ayi si kuru baara don bon e mana tile fila baara kɛ k'a fɔ ko médaille bɛ ta ka di e ma dɔ dun bɛ yen Tolo o bɛ ka jamana dulonnen don o la ni n ko jamana dulonnen don o la n bɛ fɛ ka jɔnni fɔ jamana sɛnɛkɛla jamana baganmarala jamana mɔnnikɛla Tolo e ye wililen don jumɛn ka t'olu nɔfɛ ko karisa ye ɲɔmasa ye karisa ye a tɔgɔ ye di baganjuraba ye an ka jamana ka jɔnjo d'a ma c'est ça a bɛ mɔgɔw ɲini de mɔgɔw yɛrɛ tɛ minnu dɔn fo mɔgɔw ka kabako ye ja nin bɛ nin baara de la san joli a bɛ nin baara la laɲini yɛrɛ o de ɲiniliba de kan ka k'a kɔnɔ ka commission dɔ sigi min bɛ jamana yɛrɛ ta minnu bɛ baara la jamana in kɔnɔ n'u tɛ sɛgɛn tɛ ɲinɛ a kunkun n'a ɲɔɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲini ka taa maaw sɔrɔ fo togodaw la k'a lajɛ jɔnni de bɛ yen nɔ min n'o ye sɛnɛkɛ masa ye a ka sɛnɛ a waati dɔɔnin don mais sɛnɛkɛla Tolo sɛnɛkɛla nafa de bɛ se ka sɛnɛkɛla yɛrɛ nafa bɛ se ka dɔn ka ban de wa cogo si la Mali sɛnɛkɛla mais Tolo ale sara tɛ sɔrɔ koyi Mali yɛrɛ b'ale de bolo ale sara tɛ sɔrɔ dɛ kosɛbɛ kɛ
mais n'a fɔra k'a fɔ tulu mɔgɔw bɛ jamana in kɔnɔ yan wallahi tulu olu ka baara n'a bɔra ka da i tɛgɛ n'i y'a ye kosɛbɛ sari médaille dɔrɔn tɛ dɛ jamana yɛrɛ kan ka jɔ n'olu ka fɛn bɛɛ ye awɔ fɛn bɛɛ kosɛbɛ bon nka médaille ko kana kɛ i b'a fɔ ko ɲɛda ko walima ni nana ni maa minnu bɛ k'a fɔ a ka ɲi a ka ɲi ka médaille ta ka di olu ma bon ko Kwasi ninnu ka président bɔra yan n'o ye Faure Gnassingbé ye kosɛbɛ Faure awɔ mais Faure i b'a dɔn cɛ in cɛ jijalen ye awɔ ni nin tɛ Mali ma sɔn maa si bolo ni Côte-d'Ivoirekaw ka finitigi ko in na awɔ ni cɛ in dɔ bɛ dɔ la a bɛ sɔn ka nɔbɔ ko la o de la sɔgɔmada in na Amadu ne yɛrɛ ko n ko Faure est fort Faure est fort ouais Faure est fort hein awɔ n dun b'a dɔn a bɛ nɔbɔ nin ko in na parce que n'i y'a ye Faure Gnassingbé nana yan kunun Mali la yan a ma na dɔwɛrɛ la o a nana finitigi ko in de la o kosɛbɛ parce que ale jamana kelen min ni Mali sɔnna o ye k'a fɔ ko an sɔnna aw ka da don a ko la n'o tɛ maa maa bɛ yen ko i da don nin ko in na Asimi ko ayi an tɛ i k'i da bɔ a la awɔ an tɛ sɔn maa maa y'i da don a la kosɛbɛ jamana ko ayi aw ka da bɔ a la awɔ ko in bɛ kiiri bolo kosɛbɛ yɔrɔ pangapuruti sugu bɛɛ lajɛlen kɛra ko ka finitigi ninnu bila kosɛbɛ u ma bila fo ka n'u ka kiiri kɛ k'u ɲangi tolo bi ko in kɔni kɛra sisan kosɛbɛ ntɛnɛn a dara ntɛnɛn na sisan awɔ a kɔ dara ntɛnɛn na sisan kosɛbɛ a bɛ ɲɛnabɔ cogo di sisan parce que ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka sisan nin ko in a bɛ laban cogo di a ɲininkali kan ka kɛ parce que kiiri tigɛra ka ban awɔ ni kiiri tigɛra ka ban u condamné la o y'a bannen de kosɛbɛ a fɔra ko ka baara to sariya tigilamɔgɔw sariya ka tilala ka baara la maintenant kosɛbɛ donc ça reste quoi maintenant médiateur min n'o bɛ nin ko kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye Faure Gnassingbé ye awɔ kunun a yɛrɛ ka nani balila maa caman na kosɛbɛ parce que a nana discrètement mɔgɔ t'a dɔn a wulila kun min na bɛnkan min b'a ni mɔgɔw cɛ kosɛbɛ parce que tolo n t'a dɔn ni hakili b'a la Ivoirien ka délégation min nana awɔ n'u nana ko mémorandum signé na wa ou bien kosɛbɛ bon bɛɛ kun hakili la ko lala ko in bɛna ban nin yɔrɔ la kosɛbɛ Asimi bɛna yafa awɔ ninnu bɛna bila u ka taa seli kɛ kosɛbɛ u ka so nka a tilala ka kɛ ko wɛrɛ dɛ ko wɛrɛ yera rɔ sariya y'a ka baara kɛ kosɛbɛ n'u condamné la halisa kumaɲɔgɔnya bɛ sen na Faure Gnassingbé i na se wa awɔ Asimi i na se ka deli Asimi dun a ɲininkali kan ne dun b'a dɔn nin ko in a kɛmɛ ka gɛrɛntɛ don nin ko in na dɛ kosɛbɛ Ivoiriens ani bi Maliens ayiwa an bɛ jɔyɔrɔ de tolo kosɛbɛ a kana taa kɛ ko wɛrɛ ye awɔ nin yɔrɔ la n kɔni b'a dɔn sariya kɔni tilala ka baara la mais ko bɛɛ bɛ jɔnni bolo kosɛbɛ le président de la transition awɔ Assimi Goïta kosɛbɛ bi i b'a dɔn ko Ivoiriens bɛ ka delili kɛ awɔ tolo i b'a dɔn kunun n kun bɛ ka radio dɔ de lamɛn kosɛbɛ tulo bɛ Ivoiriens kunna mais i b'a dɔn j'ai eu pitié awɔ o hinɛ y'i minɛ walahi Ivoiriens hinɛ ye ne minɛ kosɛbɛ bi u bɛ ka Assimi deli de président Assimi an b'i deli a kɛ Ala kama i kan ka sɔrɔsiw bila n'a tun daminɛna ten oui an tun tɛ se yan bi non mais tu sais Mali président Mali bolo bi dɛ non on a un président aujourd'hui franchement dit ayiwa mais tolo a ka danni ma kosɛbɛ je peux dire aujourd'hui que Mali tiɲɛ yɛrɛ la président b'an bolo an bɔ bonya an bonya bɛɛ bi mais n ko u bɛ ka delili de kɛ ko u k'a kɛ Assimi k'a kɛ Ala kama a ka ninnu bila kosɛbɛ mais ni Alassane kun ye delili kɛ nin cogoya la mais ça trouvait qu'on a libéré ce soldat là kosɛbɛ o y'a sɔrɔ u bilala ka taa so awɔ mais mɔgɔ saba ma bila u la mais tolo yɔrɔ dɔ bɛ yen ko mɔgɔw ko faamu awɔ Assimi bɛ se ka yafa kosɛbɛ Assimi bɛ se ka ninnu bila awɔ mais la justice ça c'est autre chose nin yɔrɔ de don dɛ c'est pourquoi justice y'a tranché k'i da bɔ a la kosɛbɛ donc a tɔ tora jɔnni sisan le président Assimi Goïta kosɛbɛ peut-être a bɛ se ka grâce kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ awɔ hali n'a ye grâce kɛ nin kɔfɛ sa kosɛbɛ tolo siraw de don an bɛ se k'a fɔ a ka ɲi kosɛbɛ wasa kɛra awɔ a dɔnna k'a fɔ Assimi y'a yira ninnu na aw ye min kɛ a ma ɲɛ hali dɔɔni
ayiwa an kɔni bɛ kangari de bɛ daw ye sa jamana fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ fɛ ka nin sira ta kosɛbɛ tolo kangari na da bɛɛ ye i n'a faamu Mali t'o jamana ye Mali t'o jamana ye bilen dɛ awɔ kosɛbɛ Kasimi kɔni to yan n b'a dɔn k'a fɔ maaw u jate gɛlɛya bilen kosɛbɛ ayiwa tolo an na nin yɔrɔ bila yan awɔ ka don fasiri kɔnɔna la kosɛbɛ gafew b'an bolo kɔrɔ an ka don olu kɔnɔna la n'an donna gafew kɔnɔ Amadu Lesor n'o o ye faso ka gafeba ye ale da bɛ nin finitigi kelen kuma in na koyi a y'a yira k'a fɔ ko finitigi 49 okumu kɔnɔna la sa ko min ye Asimi Goyita camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ko a ye Fɔr Ɲasin bɛ ale bisimila u fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye affaire min ni ayiwa tolo bɛɛ de bɛ a kuma la bi awɔ Kodowarikaw ka finitigi maa 49 ayiwa sisan kɔni saba kun bɔra la kosɛbɛ waati dɔ la a y'a sɔrɔ muso 3 bɔra la k'olu bila ka taa u ka so awɔ nka kiri kelen kɔ ka ninnu bɛɛ gosi ni bere kelen ye a bɛ fɔ ko affaire de 49 militaires kosɛbɛ u dafalen tɔgɔ bɛ fɔ sisan awɔ finitigi maa 49 min filɛ nin ni Kodowarika denw don kosɛbɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita awɔ ani Fɔr Ɲasin bɛ tolo k'u ye ɲɔgɔn ye kunun awɔ u maa fila ayiwa maa si kun tɛ yen a fɔ min ma ko tête à tête awɔ o kɛra kunun kosɛbɛ l'heure damadɔ min ye Fɔr Ɲasin bɛ ale tun bɛ Mali kɔnɔna la yan tolo n'i y'a lajɛ Mali ni Kodowari yɔrɔ bi na min kɛlen don ka jamana fila in n'u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ o ye nin finitigi ko in ye awɔ nka Fɔr Ɲasin bɛ ko kuma a ka kuma ma janya koyi ayi sabu a ma foyi fɔ a nanen kunnafonidilaw ye kosɛbɛ a min tɛmɛna ni jamanakuntigi colonel Asimi Goyita cɛ a ko k'ale kɔni bɛ segin ka na kosɛbɛ k'a bɛ segin ka na k'a bɛ taa ka na k'a bɛ taa ka na ayiwa an bɛ yan o kɔrɔ ko tolo a nana ko lajɛ kosɛbɛ ko bɛ dabolo min ka nin ye awɔ ka sɔrɔ ka taa ka taa ko ɲɛɲini tuguni kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Lesor ka ɲɛfɔli la awɔ délégation ba min n'o tɔgɔra Fɔr Ɲasin bɛ kɔ ka na a ka ministre min n'o b'a ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna kosɛbɛ Robert Duse u nanen kɔ kosɛbɛ colonel Asimi Goyita yɛrɛ ale y'u kunbɛn awɔ tolo u ka sɔrɔ ka taa Guakɔrɔ ka foliw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ u ka sɔrɔ ka bisimila kosɛbɛ min bɛ tali kɛ Fɔr Ɲasin bɛ awɔ ayiwa ani jamanakuntigi colonel Asimi Goyita tolo kuma min kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ maa t'o dɔn dɛ maa si tɛ foyi dɔn o la o de la kunnafonidilaw yɛrɛ gɛrɛla a la k'a ɲininka kosɛbɛ tolo a ko kunnafonidilaw ma k'a bɛ taa ka na awɔ n bɛ taa ka na ni n segira min bɛ n fɛ kosɛbɛ n'o fɔ diɲɛmaa ye awɔ n'o fɔ malidenw ye kosɛbɛ nin kɛra Fɔr Ɲasin bɛ ka kuma ye o y'a kɛcogo ye nka tolo hakililajigi don juillet kalo tile 10 awɔ san 2022 n'i y'a ye nin finitigi ninnu minɛna yan kosɛbɛ tolo ninnu de jiginna Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la awɔ tolo maa kun t'a dɔn ninnu bɛ taa yɔrɔ min na min y'an ka finitigiw ye olu ka jija n'u ka sɛgɛsɛgɛli kosɛbɛ tolo ninnu taara u tɛgɛ ma awɔ n'i y'a lajɛ waati na waati la awɔ ayiwa Kodowari jamana ale de filɛ nin ka wuli ka CEDEAO sɛgɛrɛ kosɛbɛ ka Nations Unies sɛgɛrɛ awɔ ka taa olu bɛɛ da don nin kuma in na kosɛbɛ tolo fo Nana Akufo-Addo ninnu Gambi jamanakuntigi Adama Barrow kosɛbɛ olu bɛɛ nana Mali la yan awɔ nin ko kelen in na kosɛbɛ nka tolo ko hali ONU secrétaire général n'o ye Antonio Guterres ye kosɛbɛ u bɛɛ da donna nin ko in na ko fo ka nin finitigi ninnu bila waati laban yɛrɛ la san laban na kosɛbɛ Antonio Guterres y'i kanto ko fo ka ninnu bila joona kosɛbɛ u ka taa san laban ɲɛnajɛw kɛ u ka so nka tolo a ma kɛ ten dɛ kosɛbɛ o de la bi o kɔfɛ min ye Tɛnɛ Ibrahima Ouattara ye n'ale ye Kodowarikaw ka finitigi min b'u ka ministre min b'u ka finitigiw kunna kosɛbɛ yɔrɔ ale fana nana yan awɔ tolo o nani la ko jamana fila in kosɛbɛ n'o ye Mali ni Kodowari ye awɔ u ka sigiɲɔgɔnya n'u ka badenya ni sinja bɛ cogo min na awɔ u y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la n'u k'a ma ko memorandum maaw kun hakili la ko memorandum in dɛ kosɛbɛ o de bɛna kɛ sababu ye tolo ka se ka fiɲɛ bɔda di ni finitigi ninnu ma awɔ nka tolo a ma kɛ ten a ma kɛ ten hali dɔɔni décembre kalo tile 30 finitigi maa 46 in kosɛbɛ tolo ko Mali sariya yɔrɔ o kun ka kow bɛ kun bɛ o de ka bolo kan awɔ o y'u ɲangi san 20 kaso kosɛbɛ ka tila k'a fɔ ko 2 million awɔ o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'o sara awɔ o ye sariya tigɛko fɔlɔ ye kosɛbɛ tigɛko filanan tolo o taara ka ayiwa muso 3 minnu bɛ yen n'olu bilala ka taa kosɛbɛ olu fana ka kiiri o tigɛra awɔ ko si kaso o de dara olu kunna awɔ nka 10 million olu kan ka o sara awɔ min ye kiiri wɛrɛ ye
yɔrɔ u nane u bolangoloma na o ayi u ni marifaw ni maramafɛnw de nana awɔ a yirala k'a fɔ o maramafɛn ninnu tolo o bɛ daraki u la kosɛbɛ k'o bila Mali jamana ka bolo kan kosɛbɛ tolo don nataw o de bɛ se ka nin ko in tɔ jɛya an ye dɛ kosɛbɛ kɛ o ye sitigi ka ko ye awɔ lesɔrɔ kelen ka kuma la kunungo kuluba awɔ ko maa 100 ni maa 46 tolo a bɛɛ lajɛlen ye maabaw ye kosɛbɛ tolo sabu ni jamana ye wulila ka i sɛgɛrɛ k'i lakodɔn awɔ ayiwa maabaya fari o bɛ da i kan kosɛbɛ lesɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ commission de rédaction na minnu bɛ an ka sariya sunba kura min n'a bɛ ka dilan sisan kosɛbɛ o commission maaw awɔ olu b'a la bangi baarakɛlaw b'a la kosɛbɛ l'école karamɔgɔw kalanfaw olu b'a la awɔ officiers ni sous-officiers olu fana bɛ a la kosɛbɛ tolo n'i y'a lajɛ jɔnjɔn min bɛ yen n'u kama ko grade d'officier de l'ordre national awɔ chevalier de l'ordre national awɔ mérite national avec effigie lion debout k'o de tara ka di ninnu ma tolo ko faso ko k'u ye baara min kɛ kosɛbɛ k'a ɲɛna awɔ lesɔrɔ y'a yira k'a fɔ awɔ min ye grand chancelier des ordres nationaux kosɛbɛ général Amadou Sagafur Gueye awɔ ale ni ministre min b'an ka sɔrɔko kunna kosɛbɛ ani secrétaire général min bɛ présidence la tolo olu tun bɛ ko ninnu ɲɛma kosɛbɛ a yira k'a fɔ maa 100 ni maa 26 min filɛ awɔ maa 10 b'a la o ye officier de l'ordre national o y'o jɔnjɔn sɔrɔ kosɛbɛ maa 15 b'a la olu ye mérite national avec effigie lion debout kosɛbɛ maa tɔ olu kɛla chevalier de l'ordre national ye kosɛbɛ n'i y'a lajɛ général Sagafur Gueye ka fɔ la awɔ tolo ko ninnu kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko dide yɔrɔ dide ale tɛ sɛgɛn fiyewu tolo a bɛ baara min na kosɛbɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ miirina miirina bila sen kan walasa a ka ŋunu bɛ se ka dilan cogo min na kosɛbɛ ko nin fasoden ɲuman ninnu tolo ninnu tun b'o baara de la faso ye baara fɛn fɛn kalifa u la u ma sɛgɛn u ma ɲinɛ baara in k'a kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na fasoden ɲumanya yɛrɛ la lesɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko baara kɛra ni fasoden ɲumanya ye ani miirina ni wulikajɔ jamana hami colonel Asimi Goïta ko grand maître des ordres nationaux k'a ka jɔnjɔ di ninnu ma maa 100 ni maa 26 kunungo tolo ko jamana ko ninnu nu ce u ye baara min kɛ faso ye ko baara ɲɛna o ɲɛna an yɛrɛ b'a f'u ma k'u félicitations lesɔr de ye nin fɔ kosɛbɛ n'an bɔra lesɔr kɔnɔ nouvelle horizon an bɛ an ɲɛsin ale ma a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka douane tigilamɔgɔw ye sa k'a bɛna fɔ ɲinan san min ni o forilen filɛ nin san min n'o forilen filɛ nin sa ko u ye sɔrɔba kɛ a kɔnɔna la tolo min ye lesɔr ye i n'a fɔ nouvelle horizon kosɛbɛ kunnafoni damadɔ b'a kɔnɔ awɔ i ye min fɔ sisan nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ Mali douane awɔ a bɛ n'a fɔ halisa u bɛ ka banako kɛ ka ɲɛsin sɔrɔ ma dɛ kosɛbɛ décembre kalo tɛmɛnen na ko miliyari 70 o de sɔrɔla douane y'o de ɲini k'o bila jamana wagande kɔnɔna la kosɛbɛ o bɛ n'a fɔ san kalo laban n'o ye décembre kalo ye douane kɔni a sera ka baara kɛ kosɛbɛ laɲini kun ye min ye u tɛmɛna o yɛrɛ kan awɔ ko a bɛ n'a fɔ n k'a fɔ inspecteur général de douane awɔ n'o ye Amadu Konate ye kosɛbɛ ale de ye douane ɲɛmaaba ye bi awɔ tolo k'a bɛ ka balana ko baw de kɛ douane ka baaraw la n'i y'a lajɛ novembre kalo la kalo min n'o dara décembre kan miliyari 66 ani murumuru 3 k'u kun y'o sɔrɔ ka bila jamana wagande kɔnɔ décembre min dar'o fana kan sisan miliyari 70 ani murumuru miliyɔn 600 ani kɔ o de sɔrɔla sisan douane maaw fɛ tolo nka waati dɔ kun kɛra baara kun gɛlɛyara douane bolo kosɛbɛ baara kun gɛlɛyara u bolo nka kabi ayiwa san kɔni bɛ k'i kunda baarayɔrɔ kan ayiwa inspecteur général de douane n'o ye Amadu Konate tolo a n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ dɔ kɛ a bɛ ka fisaya sisan a bɛ n'a fɔ douane u ye wulikajɔ min kɛ sisan min bɛ tali kɛ nafolo tolo k'a ɲini k'a di jamana ma u bɛ k'o de kɛ u seko ni damajira la ko n'i y'a lajɛ CEDEAO ni UEMOA ye ɲangi min ta ka Mali sɛgɛrɛ tolo o de kun ye Mali jamana sɛgɛn kosɛbɛ a kun ye douane ka baara gɛlɛya yɔrɔ waati dɔ la miliyari 200
recette la awɔ san 2022 kosɛbɛ a kalo 3 laban in na awɔ tolo ko maa bɛ se k'a fɔ san 2023 awɔ yɔrɔ ale bɛ ka an b'ale daminɛ la kosɛbɛ maa bɛ se ka fɔ douane maa bɛ se ka jigi da u kan kosɛbɛ sabu ko sɔrɔ Mali mago bɛ nafoloba de la bi yɔrɔ douane y'o bolofara dɔ ye min bɛ se ka nafolo sama ka na jamana wagande kɔnɔ ni nin y'u taabolo ye u filɛ ka san laban cogo min na tan tolo ko san 2023 in a n'u taara nin taabolo kan kosɛbɛ u bɛ sɔn ka guwan kɛ dɛ awɔ n'olu bɛ sɔn ka guwan kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ale gafe kelen in kɔnɔ in kɛ min ye an ka jago tigilamɔgɔw ye ko olu tɔgɔla jɛkuluba a bɛ na fɔ u b'a fɛ ka baara bila tolo nin ye syndicat dɔ de ye section syndicale du commerce k'u bɛ fɛ ka taa baarabila la baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o kosɛbɛ ko a bɛ n'a fɔ an ka balo minnu bɛ yen n'a bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na walima n'a bɛ bɔ jamana kɔnɔna la kosɛbɛ ka taa jamana kɔ kan maa min cakɛda min b'o kunna kosɛbɛ ni u k'a ma programme de vérification des importations tolo ko a bɛ n'a fɔ baara in u bɛ fɛ ka a ndaraki o de bolo kosɛbɛ ka taa di société française société dɔ ma n'u k'a ma ko Veritas Bivac kosɛbɛ société française Veritas Bivac awɔ min bɛ tali kɛ section syndicale min bɛ commerce kunna a secrétaire général n'o ye Nuhum Sidibe ye ale kɔni y'a ka fɛla fɔ nin ko la kosɛbɛ k'a ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ k'u den de ka contrat 3 bɛ yen ko kabi san 2018 awɔ ko san 5 de kɛra kosɛbɛ tolo Mali sɔrɔ a nagasi kun n'i ye nin société in sen bɔ a la awɔ a tɔ b'a den Nuhum Sidibe de ka kuma ye nin kosɛbɛ a ko o dun bɛ se ka ye cogo di cakɛda min bɛ yen n'a bɛ ka Mali a fɔra k'a fɔ an ka balo walima sanni feere min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don jamana kɔnɔna la ani min bɛ bɔ yan ka taa jamana kɔ kan kosɛbɛ tolo ko a koɲɛ dira nin cakɛda in de ma a ka se k'a sɛgɛsɛgɛ n'a ma se ka nɔbɔ ko la ko baara ka minɛ a la kosɛbɛ Nuhum Sidibe ko ni sɔmi kɛra k'a fɔ ko baara in de bɛ ka den de ka di ninnu ma tuguni kosɛbɛ Nuhum Sidibe ko olu tɛ se ka o sigi o ko kunna sabu olu jagokɛlaw kosɛbɛ olu de ka sɔrɔ bɛ ka nagasi olu tɛ se k'u sigi k'a ko lajɛ nin cogoya la o de la ko san tɛmɛnenw na kosɛbɛ centre d'expertise technique min bɛ douane kɔnɔna la ko o de tun bɛ fɛ ka Veritas ale nɔna bila ko ka dɔ fara u ka waati kan section syndicale y'a yira k'a fɔ Nuhum Sidibe a ka fɔ la tolo ko baara caman de bɛ yen minnu bɛ ka boloda u fɛ o dɔw la ko baarabila bɛ o la k'u ye kunnafonidilaw wele n'o ye conférence de presse dɔ ye ka se k'u ka nin baarabila in ka o ɲɛfɔ walasa a kana kɛ karisa wuli ka bɔ kana se ma a ka fisa wuli ka bɔ n disi kan ye kosɛbɛ o gafe kelen in kɔnɔna la yen nɔ Nouvelle Horizon a bɛ n'a fɔ ko min ye DGCC olu ye laseli belebeleba kɛ wagati gɛlɛya kan Direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence kosɛbɛ tolo an ka jagoko ayiwa koɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili bɛ ninnu de bolo kosɛbɛ u y'a lase k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ de bɛ sen na min ye gɛlɛya kan gɛlɛya min n'u b'an ka jamana kɔnɔ yan jagokɛla minnu bɛ yen jagokɛla jugu de ko don n'a fɔra k'a fɔ tolo k'u ka feere kɛ ni sɔngɔ in na u tɛ sɔn ka feere kɛ o la f'u bɛ taa dɔ fara feerefɛnw sɔngɔ kan DGCC wulilen don o de kɛlɛ la bi a y'a yira k'a fɔ ko san 2022 tɛmɛnen in na tolo k'u sera ka miliyɔn kɛmɛ ani 56 a n'a a kunkanfɛn u sera k'o de fara ɲɔgɔn kan k'o di trésor ma ka sababu kɛ mun ye u ka cunga ni balaka wuli minnu n'u bɛ to k'o kɛ u bɛ taa cun jagokɛla juguw ka sugu kɔnɔnaw la sabu ko jamana ye layidu ta k'a fɔ ko fɛn damadɔ bɛ yen tulu buru sukoro ani farini n'a ɲɔgɔnnaw tolo ko nin kana gɛlɛya nin kana gɛlɛya jamanadenw ma nka jagokɛla dɔw de bɛ yen tolo olu tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka foyi lamɛn subvention mana kɛ ka ban u bɛ subvention minɛ ka bila u kunna ka tila ka dɔ fara sɔngɔ kan o t'a dɔ ye o t'a dɔ ye DGCC de wulila o kɛlɛ la sa sugu kɔnɔna la u b'u yɛrɛ kɛ civiliw ye tolo e hakili la ko dɔ de nana sanni kɛ e fɛ e bɛ bali mun na mais o y'a sɔrɔ DGCC cunna i kan a bɛ f'u ɲɛna ko kana ni feere ni sɔngɔ la e bɛ taa dɔ fara o kan u b'a fɔ payi a fɔra e kana munna e b'a feere a fɔra e kana feere na munna e b'a feere tolo o ye tɛgɛ tali o de farali la ɲɔgɔn kan ko PV 200,000
PV 2000 kosɛbɛ ani 457 tolo k'u sera k'o de fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu sera ka san 2022 in kɔnɔna la kosɛbɛ DGCC maaw ye minnu ta u tɛgɛ ma a tolo a cayara amandi minnu n'o ye u kan ka juru minnu sara kosɛbɛ ko o de taara 1,56 ɲɔgɔnna na ana a kunkanfɛn kosɛbɛ tolo ni waleya min filɛ nin ye DGCC y'a yira k'a fɔ ayiwa a bɛ to sen na dɛ sabu jagokɛla jugu minnu bɛ yen ni jamana y'a yira k'a fɔ ko a bɛ subvention kɛ u ye ka nafolo di u ma u ka se ka jago ka nɔgɔya jamanadenw ye nka u bɛ tila ka taa dɔ fara o kan tolo o t'a dɔ ye ko san 2022 daminɛ min san 2023 a daminɛ min filɛ nin ye a tolo ko wulikajɔ bɛna caya sugu kɔnɔnaw la dɛ maa maa bɛ k'e kɔni taara sira wɛrɛ fɛ a k'i sigi ni kɔlɔlɔ ye ayiwa Nouvelle Horizon de ni kuma kosɛbɛ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ Amadu an b'a ye kunnafoni ye ko an t'a datugu ni Soir de Bamako ye Soir de Bamako ale da bɛ min ye an ka jɛkulu tɔnw n'o ye parti politiques ye olu ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ ko min ye CODEM ye ko ale ye i ban pepewu min ye ministre de l'administration territoriale ale ka wele o jaabili ma tolo Soir de Bamako y'a yira k'a fɔ kalata minnu bɛ yen n'olu bɛ ka labɛn sisan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la référendum yɔrɔ référendum ale waati ma jan kosɛbɛ bilen kosɛbɛ o de la an ka mara cɛmabɔli a ministre n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga kosɛbɛ yɔrɔ ale de ye jamana yɛrɛ ka kuma lasela ye ministre d'état don k'a ye wele bila CODEM politique tɔn ma décembre kalo tile 30 tɛmɛnen kosɛbɛ ko u kana u ka ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda kosɛbɛ ayiwa référendum minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda a tɛ kɛ politique maw kɔ ayi ko CODEM de ko ko ale fɛla dɔɔnin don ko in na kosɛbɛ ale fɛla dɔɔnin don koyi ko ale ka parti kabi waati jan u ye nin kuma fɔ kosɛbɛ fo k'a bɔgɔrɔ dɔn k'a fɔ ko constitution kura n'o y'an ka jamana sariya sunba min n'a bɛ ka dilan sisan olu fɛla tɛ k'a ko bila maga yɛrɛ kana k'a la sabu ko maa minnu bɛ fanga la sisan n'o ye sɔrɔdasiw ye tolo k'u yamaruyalen tɛ ka maga jamana sariya sunba in na CODEM ko ten CODEM de ko ten ko jango k'a fɔ k'u b'a yɛlɛma k'olu tɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔ wa ministre de l'administration territoriale min filɛ n'a ye wele bila u ma k'olu tɛ taa olu tɛ taa bi u tɛ taa sini a ko fan o fan bɛ yen ayiwa n'a baara bɛ kɛ u ka politiki mɔgɔ wɛrɛw wele olu CODEM kɔni olu sen tɛ a finman na jɛma foyi la k'a sababu kɛ mun ye tolo ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu filɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ ko ka jamana sariya sunba yɛlɛma tolo ko a yamara de tɛ olu bolo CODEM de ka fɛla ye ale CODEM kelen in kɔnɔ min ye parti politique wɛrɛ n'o ye EMK ye a bɛna fɔ olu fana ye laseli belebeleba kɛ ka ɲɛsin finitigiw ma EMK ni o ye Espoir Malikura ye tolo ni jateminɛ kɛ n k'a fɔ Cheikh Umar Sisoko Cheikh Umar Sisoko ale de ye nin tɔn in coordinateur yɛrɛ ye ale de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma o ye kunnafonidilaw de wele tolo k'u fɛla fɔ a comité de pilotage a ɲɛmɔgɔyaso min filɛ nin ye k'u bɛ malidenw fo sankura la ko u ka jabala min filɛ nin Maɲanbugu tolo u ye ɲɛfɔli caman de kɛ a fasiri k'a mɔ k'a d'i ma EMK a ɲɛmɔgɔ Cheikh Umar Sisoko a y'a yira k'a fɔ san 2023 tolo ko layidu baw de bɛ yen minnu talen bɛ a kɔnɔna la nka Cheikh Umar Sisoko ko tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ min bɛ an dala nin ye kɛlɛ in tɛna se k'a to fiyewu layidu ninnu ko a bɛ dafa o de la ko yeta ani baara minnu bɛ yen n'o kan ka boloda politiki nasira la finitigi minnu bɛ fanga la ani gouvernement ani CNT tolo ko u kɔni kɛn bɛ ka IBK ka fanga kɔrɔ u kɛn bɛ k'o de ta ka baara kɛ ni ayiwa kosɛbɛ e ko a fasira an t'a datugu an b'a datugu kosɛbɛ tolo n k'a fɔ nin yan'an k'a datugu nin yɔrɔ n bɛ nin fɔ i ye ka sɔrɔ k'a datugu teliya la syndicat minnu bɛ yen n'olu bɛ magistrat tɔgɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka laɲini fila kɛ cour suprême ale yɔrɔ sabu ko ordonnance min bɛ yen n'o ye numéro 2022 PRM min taara décembre kalo tile 29 syndicat minnu bɛ yen n'o ye magistrat ka syndicat ye Sam ni Silima tolo k'u bɛ fɛ ka taa sariya ɲɛkɔrɔ sabu sariya min taara cour suprême ale baarakɛlaw kun kan tolo k'u bɛ fɛ ka sariya in de kɔkari an k'a lajɛ dɛ an t'a bila yan Soir de Bamako de ye nin fɔ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini inchallah gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an lamɛnbaaw ye kuma bɛɛ ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ